Samba fla ani mugan ani nani auka sowarana kibaria famba na talike mina oye Microsoft mo ulube Las Vegas ka ofi ya sabama ko nyama o frabse ka soro ula chogomi barai akrendo yiriwali kuntala jam ministry so aleni sania oka yamaria konnana ulube Las Vegas o barala école de munu mesana yele kalanzo la nabe fuma ko IG ulu tara moribo sirbe fe akaso kundana abiseka ubla blasrali mununa dialogue ale koni la yinu bela jideme ka bennege mo ya saka seka afranyanga naba fuma ko synthèse o ka seka di choko mina sini bara kunchela douane directeur ba no oye inspecteur général de douane Amadou Konaté alebe shin ka ofei Dragon dugula koni ani machama nyenye min borola ana oda outlooka Mali aleni Mauritanie wasablo ma ku ba fe ka balmaya ni teria do uni Mali sente ni nyanche obara utara o nyefo Mali la sigide min be Mauritanie ka fe Nouakchott noye Mohamed Dibassié o hugumu kelen ko nana fana ani Mauritanie danjela anga dugu do tume andara anga drapeau chogoyi sabula Mauritanie on kunya ke na foko uluta e dugu yin armée kunu ataraka drapeau chongo ye jamin chirama anatla ko obla anga bololo sra o fe mawka seka oye wolo masri tababu ga barala nu bozo ka o fe aleni masina konnana kata se fani Mauritanie dancela wuli ka jomunun kera e min borola ana oda outlook Mali seko ni dongo ministry alebe Maroko ka o fe tamana andogoli gindo min sorolo la ana o fana fawye seko ni dongo o joroba be ben kelea ale sinsinina Segu Mahmoud Afe ale bara munga jawla sa o la colonel Assimi Goïta la dialogue ale re damne do mi conseil de ministre ye ale na kanga bisarabaye Semper ale ka sambi oro ani segin soma yele Mali bara kanga ka chugumi ana o programme da outlook Mamadou Konaté ni le 16 mai serabe nunu ngirindo e kata ho moribo fabe amato o jaza ko latanu ko ladon ko fo mawye ni boli sababu ko ka nyina kunanja ko ibisengede sokomadayna ame befo ka be wala nyumando be min do mo kasobongo la fewro be kasobongo na ote mundo ne kasobongo na fora aw yo draba ko regisseur surveillant prison nina ya fe na ko premier ministre ko jango ko yebo mako kasobongo regisseur ya ke be dawla biamina kuma kasobongo na de kan aw mundo anote mundo kaso ale de be adama den waju wa ni dona kaso la ni ye jon kunandiye sabali ni munyu min tuntila dole be farao kan wa me min fiye ma fa ngere mama o danda ala de na kaso la de dalo ala la ni be sunitle jabaru masan ale de be wele kaso bon konnana ni ye kaso ta ko laje an fe an na fora dron ma o jabe tike mo go be sra non te kaso
a man ka kɛ o yɔrɔ ye sabula a tɔgɔ yɛrɛ ye min ye i ka ladamu i ka tabiya i ka taabolo k'o lakɔlɔsi k'a latilen k'i bila sira kan sira min bɛ se k'i kɛ maa ye i ka se ka baara k'i yɛrɛ ye ka nimisa i ka kɛwale min y'a to n'o o y'i se yɔrɔ in na n'i ye minisiri min sigilen don sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni adamadenya tɔbɔtɔli ale ka bolofara min bɛ yen n'o sigilen don éducation sociale kunna o de fana kɛlen don ka maaw ta k'olu bila olu bɛ baara kɛ kasobon kɔnɔna na n'a bɛ fɔ olu ma ko travailleurs sociaux keba n'i ye kasobon ko kuma fɔ maaw bɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ fo ninnu jamana sariyaw dun y'a jira k'a fɔ ko kasobon kɔnɔna na olu de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula n'i ye sariyakisɛw ta k'a lajɛ mun bɛ u sigi sen kan olu de bɛ kasoden bisimila olu de bɛ kasoden lamɛn olu de b'a tɔpɔtɔ wa hali n'a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la olu de b'o kɛ olu de fana ye ani a ka du ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka sɔnɔgɔyali kɛ ka lafaamuyali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u nɔ minɛ k'u labila yaasa ka se ka olu lafaamuya ni a tigi kan ka taa dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna ale ni kasoden yɛrɛ b'a fɛ ka hakɛ minnu ɲini nin bɛɛ lajɛlen nin ye travailleur social ninnu olu de ka baara ye nka kaso kɔnɔna na bi ɲinɛ kɛlen don ninnu kɔ ni kasobon fɔra dɔrɔn surveillant de prison régisseur chef de peloton olu de bɛ ye ale ni gardiw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen minnu bɛna finitigiko ta sira fɛ n'i y'a mɛn kasobon kɔnɔ manœuvre minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ su ani tile tobiliko b'o la kɛnɛyako b'o la furakɛliko b'o la tɔpɔtɔliko b'o la kɔlɔsiliko b'o la ka taa n'i ye infirmerie la secrétariat min bɛ baara kɛ comptable min ye administration ye nin bɛɛ lajɛlen ani chauffeur minnu bɛ nin baara kɛ ka taa cidenyaw bɛɛ lajɛlen kɛ ani bololabaaramisɛnninw électriciens hali minnu bɛ kumaw taradi parce que dɔw bɛ yen olu ti yan kan mɛn nin bɛɛ lajɛlen o de ye travailleurs sociaux ye nka n'i y'a jateminɛ fana yɔrɔ minnu na ni kalan bɛ baaradege bɛ kɛ mɔgɔw kunna i n'a fɔ bole n'a ɲɔgɔnnaw ani kasobon minnu bɛ kɛnyɔrɔbakaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen na i bɛ travailleurs sociaux ninnu de ye sabula olu de bɛ kasoladenw k'u dege kalali la bɔgɔlan dilan safinɛ dilan dɔn ni tɛgɛrɛ adamadenya tɔbɔtɔliw maanifinya faamuyaliw hali ziiri u b'a da dɔw ye yaasa ka se k'u bila wa ninnu bɛ kasobon kɔnɔ kabini mali yɛrɛ m'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o de la an ye misali di k'a jira k'a fɔ surveillant de prison olu jɔyɔrɔ o ye lakanako ye nka kaso kɔnɔna ko ɲɛnabɔli bɛɛ lajɛlen bɛ ninnu de bolo an ka premier ministre kɔrɔ ala ka hinɛ a la Jango Sissoco ale yɛrɛ ye Bamako kasobonba régisseuria kɛ ka tɛmɛ nka o waati o y'a sɔrɔ min ye travailleurs sociaux ninnu ye olu de tun ye kow ɲɛnabɔbaa ye Jango dun bɔra nin bɛɛ la ka tila ka kɛ ministre de la justice ye ka kɛ secrétaire général du gouvernement ye ka tila ka kɛ premier ministre ye maa ninnu degun min b'u ka bi o de ye k'a fɔ olu yɛrɛ ka kalan bɛ mɔgɔ minnu ta ɲɛ sariya yɛrɛ ta nasira fɛ olu de bɛ k'olu mara kasobon kɔnɔna na sabula n'i y'a dɔw ta dɔgɔtɔrɔya kalan kɔni bɛɛ b'o dɔn maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ administration na olu bɛ kalan min kɛ bɛɛ b'o dɔn nka maa minnu bɛ yen ni olu bɛ olu yɛrɛ mara sariya yɛrɛ ta sira fɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka diplôme b'u ta ɲɛ nka jɔyɔrɔ la fanga bɛ minnu bolo o ye marafatigiw ye nin bɛ se ka falen cogo di ka don bɛrɛ la cogo di ka bɛɛ lajɛlen bila i ka hakɛ kɔnɔna na syndicat bɛ ninnu bolo kɛba nka ninnu ka syndicat tɛ se ka ŋamu da a tɛ se ka kule i n'a fɔ an tɔw bɛ kule cogo min wa kasobo n'i y'a mɛn ko a jɔlen don a bɛ ka baara kɛ a filɛlen don olu de don u ni surveillant de prison tɛ kelen ye dɛ olu fana bɛ kaso kɔnɔna na ye ninnu fana bɛ kaso kɔnɔna na ye donc bi ani
kasobo barakala cɛkɔrɔba dɔ a bɔ Kayi ale ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a ko ko a y'a ye k'a fɔ kuma caman anw kunnafonidilaw anw bɛ girin surveillant de prison nɔfɛ nka olu minnu ye nin baara kɛ fo ka taa se retraite la ko mɔgɔ yɛrɛ hakili t'olu la yɛrɛ mɔgɔ t'olu dɔn yɛrɛ k'a sɔrɔ olu ye kow kɛ kaso kɔnɔna ka kow ban régisseur tɛ se ka bɔ a kalama yɛrɛ olu ye mɔgɔ min kɛ mɔgɔninfin ye k'olu don baara la n'olu sera ka baara sɔrɔ u yɛrɛ ye o ka ca ni ba n'a si ye olu ye mɔgɔ min ladamu kaso kɔnɔna na a ye misali ta Pékin kan min fatura a ko ko Pékin n'i tun bɛ zon dagabana ɲini min bɛ se suyɛni yɛrɛ yɛrɛ la Pékin don mais k'a y'olu sɔrɔ keyorobaa ye u y'a dege fɔli la k'a dege sɛnɛ na k'a dege bololabaara la kasoladenw tɔgɔla don min bɛ kɛ san o san n'o o ye le 10 décembre ye u nana ni Pékin y'a kɛnɛ ka siɲɛ caman a bɛ ngɔni fɔ a bɛ fɔli kɛ a bɛ mɔgɔw bilasira a yɛrɛ tun bɛ wajulu kɛ o sen fɛ ka IBK to premier ministre la IBK ko ka yafa kɛ a ma a ka kaso la parce que u y'a ye n'a bɔra a bɛ se ka baara min kɛ yanni Pékin ka fatuli cɛ n kan t'o ma dɛ parce que o wagati ne yɛrɛ n'a famana n tɛ wagati min na ne bɛ baara kɛ indépendant na journal indépendant na journal dɔ tun b'an bolo ko Bamako Hebdo ne ye Pékin ka adamadenya tacogo fa k'a bɛɛ lajɛlen se hali minnu y'ale yɛrɛ don dɔ tun bɛ yen ko Kadafi o fana tun ye zonba de ye Dawudabugu olu y'ale bolo don cogo min ni suyɛni kɛra n'i nana ni Pékin ye a bɛ se ka polisiw dɛmɛ baara la cogo min ni fɛn min taara yɔrɔ min na n'a a bɛ se ka dɔn cogo min na maa jɛra nin bɛɛ kɔ ka adamadenya sira ta ka mɔgɔninfinya sira ta cɛkɔrɔba ko k'olu y'o ɲɔgɔn min kɛ k'a ka ca mais bi olu travailleurs minnu bɛ kasobon kɔnɔ anw wo faamaw wo maa wɛrɛw wo bɛɛ bɛ ɲinɛ olu kɔ fo n'a sɔrɔ don min na i ka mɔgɔ taara yen i bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ja olu bɛ yen surveillant de prison bɛ yen i bɛ danfara dɔn o wagati de mais da t'olu kun ka kuma se t'olu ye ka kuma u den minnu bɛ yen bi n'olu bɛ nin baara in na olu fana b'o makun kelen kɔnɔna na o degun kelen kɔnɔna na u n'u ka diplôme u n'u ka kalanbaw u n'u ka sebaw foyi tɛ u bolo fo maa minnu bɛ yen marifa bɛ olu de b'u bɛɛ lajɛlen mara kasobon kɔnɔ a ko a wagati de sera fanga k'a lajɛ jɔyɔrɔko ta sira fɛ maa min bɛ yen n'i ye kalan min kɛ sariya yɛrɛ la e kɔni tɛ se ka maîtrise sɔrɔ ne wotoro pusela ka na e kɔni gérer nafa jumɛn b'o la i ka kalan ye mun ɲɛ i ye donc nin majɛ in bɛ yen an ka cɛkɔrɔba a ye misali dɔ d'i ma a ko ni kasodenw nana depuis u ye ɲɛna fɔlɔ kunna olu minnu ye baara in kɛ ka tɛmɛ olu b'a dɔn mɔgɔ min bɛ se ka ladamu joona a ye grâce ko fana ɲɛfɔ a ko grâce n'a bɛ di i n'a fɔ ko Dawuda y'a fɔ yan cogo min jamanakuntigi ni fɛnw olu ministre ninnu si da tɛ a la olu minnu bɛ kaso la yen olu de b'a dɔn k'a fɔ ko jɔn ko Ala karima sina kabini a nana yan majigi nana la a nimisara a ka kɛwale la a ka kaso kɛra a ka kiiri kɛra ka ban olu de bɛ sugandi kasobonw na jamana fantan naani fɛ k'o bɔ a ko ɲinan ale yɛrɛ se wara ɲinan ta kɛcogo la sabula san tɔw la a tun bɛ kɛ mun ye maa minnu bɛ yen n'olu dɔɔnin minnu ka kaso banna la ma mɛn k'u tun bɛ sin k'a ta olu la ten ko nka ko ɲinan ta baara kɛcogo k'a ɲɛna sabula maa minnu yɛrɛ n'a ka kan olu de sera ka bɔ kɛnɛ ma n ko a ma n ko an bɛ baro kɛ don jumɛn ko ko n'ale ye baro kɛ k'o man ɲi ko parce que ale b'a dɔn minnu b'olu nɔ la bi u bɛ degun min kɔnɔna nka u tɛna se ka kuma k'Iba m'a ka kuma sɔn ji la min na parce que syndicat bɛ kasobonba yɛrɛ kɔnɔna na syndicat min bɛ ninnu kunna mais sariyaw ani kow kɛcogo olu tɛ se ka bɔ i n'a fɔ surveillant de prison bɛ cogo min ka kuma ka taa conférence ni fɛnw kɛ an y'o daluya fana sɔrɔ mais an bɛ min ɲini fanga fɛ ka min ɲini kasoge fɛ parce que mɔgɔ caman y'o fɔ an ye ko kabini a nana ministère la a ma kasobon visiter
ministre de la justice donc b'a ɲini a ka turu kɛ kasobon na i b'a dɔn ministre de la justice min ye kasobon kanu ka kasobon visite fo ka dɔ bɔ mɔgɔ ka peine na ka tɛmɛ ministre bɛɛ ka san 10 laban in na Malik Kulubali Malik de ye baara kɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kiiriw ka teliya fɛnw ka kɛ parce que ale tun bɛ taa a b'a dɔn degun min bɛ u kan donc u b'a ɲini ministre fɛ kaso kɔnɔna na kasodenw dɔrɔn tɛ yen baarakɛla jɛkulu caman de b'a kɔnɔ n bɔra ka minnu fɔ sisan u fana hakili ka to u la u bɛ se ka lajɛ cogo min na nin y'an ka sɔgɔmada in na ɲɛbila ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko kasobon kɔnɔna a bɛɛ tɛ zon ye wa hali ko dɔw yɛrɛ bɛ yen tuma dɔw la gɛrɛgɛrɛ b'u se yen dɛ u ma sonyani kɛ nka i tarabasotɔ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw cɛla ye ɔ n'i dun donna ka ban régisseur mana papier k'i ka bɔcogo foyi t'i la dɛ f'i ka kiiri de o bɛɛ de kan ka woloma ka lajɛ ministre ka tagali de bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Mali wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye général de brigade Umar Jara bɔbɔkɛ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko ka kɛɲɛ n'u ka kunnafoni sanumanw ɲinini ye Mali wolomasiri tabaw k'u ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min bɛ tali kɛ Jafarabe la Jafarabe ale bɛ Segu région militaire de fɛ k'o y'a to u sera ka taga yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen ni ninjugawale ni bamancawale kɛbaw caman dogolen don kɔnɔna na ani Moritani dancɛ fanfɛla ninnu na min ye nin jɛkulu marifatigi ninnu ye k'u tun b'a fɛ ka s'a ka dɔn yɛlɛma yen de ka na yen kɛ u dagayɔrɔ ye u ka minan marayɔrɔ u ka kɛlɛkɛyɔrɔ minan fɛn fɛn b'u bolo ani fɛn fɛn b'u bolo k'u bɛ k'u bɛɛ de cɛ ka na yen fanfɛla ninnu na armée ko kalo in tile 6 n'a tile 7 ale kɔni y'a ka albatrosu ni a ka drone bila sa u ka lamaga wuli dugu ninnu kɔnɔna na maa ninnu ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ an'u ka degelikɛyɔrɔ ka taa s'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen ma numbozokaw fɛ yen ba bolo dɔ in fɛ u y'o bɛɛ lajɛlen da walo o tɛmɛnen kɔfɛ kunungo n'o kun ye araba ye tubabukalo tile 8 k'u ye wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ ka ɲɛsin bamaciwale ni jugawale kɛbaw ma o y'a to u sera ka se sɔrɔ min ye jabozokaw olu fɛ yen ba numan bɛ bolo fɛ sa u sera ka wulikajɔ kɛ yen fan fana na k'u ye kibaruya minnu sɔrɔ o ye k'a jira k'a fɔ ko ni jugawale ni bamaciwale kɛba belebeleba wɛrɛ k'u y'o fana faga o yɔrɔ kelen kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen hakili lasigi ko min ye armée ye a ka baara n'a ka wulikajɔw ko olu na to senna jamana fan 14 fɛ ko n'an farala ɲɔgɔn kan k'an bɛ se sɔrɔ ko ni ala n'a kira ko sɔnna ma min ye Umar ye nin y'ale ka kuma ye dialogue ale tile 2 n'a tile 3 baaraw olu bɛ ka ko kɛ min ye o ye ka kumaw bɛndɛgɛmɔ bɛn ni kelenya ale kuma kɔni ani wolomasiri tabaw ka ko o kuma ye guana kosɛbɛ kunungo Jeliba Sisoko tɔgɔla soba kɔnɔ sabula wulikajɔ ni cɛsiri ni laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ a ko in sigi kunba ye o de ye jɛkulu min fana bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ Yakuba Ali ko fɔ ani Yiriwali Kuntalajan olu fana y'u ta u dantigɛ olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko bi ko fo an k'an yɛrɛ ka nafolo k'an ta ye an ka baarakɛyɔrɔ faso ka fɛn fɛn bɛ yen a k'a bɛɛ lajɛlen kabaru k'a minɛ min ye an ka sɔrɔ ye an ka bolimafɛnw siraw ka taa fara taji ko ni min ye énergie ko ka sa ko nin bɛɛ lajɛlen ka don bɛrɛ la jamana yɛrɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko dɔ kɛra ten souveraineté k'o tɛ se ka fɔ cogo si la n'an m'an tɔgɔla musaka fana sɔrɔ n'an ka wari ye wa min ye basigi ni lafiya ye ko ka o ɲini dumuni o ka ɲini ka di maaw ma nin waati na sabula ko degun bɛ yen se min bɛ jamana in ye ka kɛ n'a ka dugu jukɔrɔ nafaw ye ko ɲinɛ kana kɛ o kɔ wa fana lakanako ta fanfɛla la ani AES bolo min bɛ ɲɔgɔn bolo ko dɔ ka fara o kan yaasa min ye o wulikajɔ n'o yanga bɛ se ka bonya cogo min maa minnu bɛ yen sa n'olu kun ka baara kun bɛnnen don politiki kow ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko parti politikiw ka ca u ka taabolo n'u ka kɛcogo ko olu tɛ tali kɛ an ka tabiyaw la an ka adamadenyaw bɛɛ lajɛlen halakira duw cira ka sababuya kɛ politiki ye min ye kalata ye ko ka kalata sanuman k'o labɛn ka min ye sariya min bɛ parti politikiw kunna k'o sariya k'o falen u ka jɛkulu sigi sen kan sa min bɛna kɛ commission institutionnelle ye ka ɲɛsin politiki ko ma rapport min sɔrɔlen o hukumu kɔnɔna na sa tile 3 in na u y'a jira k'a fɔ ko dialogue yɛrɛ kɔni kuma bɛɛ lajɛlen nana bɛndɛgɛmɔ k'a lajɛ a bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min ko ni ala sɔnna a ma
maaw mun be jakulu duru nunu kɔnɔna na u ye kuma minnu fɔ anu ye fɛɛrɛ minnu tigɛ sa k'olu bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan yanni sini cɛ ka se ka na clôture ale kɛnɛ kan Mali ale kɛnyɛrɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye macro staff ye macro wasti ye ale ni an ka jamana baarakɛla minnu bɛ lakana saniyako ta fanfɛla la olu bɛ Las Vegas kaw fɛ yen Las Vegas jɛrɛ min bɛ yen sa u b'a fɔ ma ko wax expo in ale kɔni sigikun ye min ye ka se ka na diɲɛmaa ka ni ɲɛ jɔ ɲamaw bɛ cɛ cogo min ɲamaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min u bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min buteliw manaw nɛgɛw ziraw fuganw k'olu bɛɛ lajɛlen saraso k'olu bɔ ɲɔgɔn na ka tila k'u bayɛlɛma yɔrɔ tugu o la masini kelen na diɲɛ bɛ se ka jɛ cogo min ani farajɛla bɛ jɛ cogo min min ye Mali ye ale ka jɛrɛ ale bɛ nin jɛrɛ jɛkulu in kɛnɛ kan jɛrɛ jɛkulu in yɛrɛ a yirala k'a fɔ k'an ka minisiri min bɛ an ka jamana ale lasaniyali ko kunna ko olu de kɔni kɛlen don ka taga ni délégation in ye Lamine Danbele n'ale macro wasi baarakɛla ye ale yɛrɛ de kɔni ye laɲini kɛ yaasa Mali bɛ se ka ye kɛnɛ kan cogo min ko n'Ala sɔnna a ma min ye baara minnu bɛ ka kɛ ɲamanko ta fanfɛla la k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ an tɛgɛlankolon kana bɔ a la yaasa an fana ka ɲamanw bɛ se ka sanuya cogo min douane directeur ba n'o o ye inspecteur général de douane Amadou Konate ye ale bɛ Chine kaw fɛ yen Chine lajɛ min bɛ sen na sa o ye diɲɛ serege 4 sɔrɔ yakubaya ba olu ka lajɛ 6nan ale ni douane laka minnu bɛ diɲɛ kɔnɔna na ka kɛ n'olu ka baaraw ye o de bɛ ka kɛ Chine kaw fɛ yen douane directeur kɔni ale sen yera o baaraba in kɛnɛ kan a y'a to ani diɲɛ maa ma falenw baw ka ɲɔgɔn ye hakilina falenw ka kɛ u ka se ka u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo baara kɛli natira la jɛrɛ in yɛrɛ sigikun ye min ye sa sɔrɔw k'olu yakubaya yaasa diɲɛ seli 4 cakɛjɛkulu ka taa fara douane lakaw kan olu ka se ka kɛ wulikajɔ ni cɛsiri baarakɛbaa ye min bɛna sɔrɔw yakubaya jamanaw kɔnɔna na douane baarakɛlaw ani douane yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na diɲɛ kɔnɔna na ani farafinna kɔnɔna na u ka kumaw ye tali kɛ o la inspecteur général de douane Amadou Konate ani diɲɛ magobatigi dɔw fana ye ɲɔgɔn ye farafinna taw ale ni farajɛla taw a y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni kɛra sababu ye sa min ye diɲɛ serege 4 jɛkuluba in yɛrɛ u taara min ɲɔgɔn ye la o ɲɛmaaba a n'o fana ka ɲɔgɔn hakilila falen Mali taabolo Mali baarakɛcogo douane ko ta nasira fɛ min ye tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw olu bɛ se ka kɛ cogo min a kɔni y'a laɲiniw fɛ sa ko Mali ni Ala sɔnna ma nin mɛ kalo in tile 27 ka taa bila tile 31 na farafinna an fanfɛ bolo jamanaw ale ni Afrique centrale jamanaw olu kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan olu douane lakaw kɔni ye welewelema bila o ma ka di u ka ye a kɛnɛ kan directeur ale kɔni ka baaraw senfɛ sa Dragon jamana na n'o ye Chine ye a ye yɔrɔ camanw lajɛ baaraw bɛ kɛ cogo min i n'a fɔ Huawei technologie maaw olu minnu bɛ baara kɛ an fɛ yan kosɛbɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw sɔrɔ yaasa diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min subahana mansin ko ta nasira fɛ min ye minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye a taara i ɲɛda olu ka yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na sa yɛlɛma belebeleba 35 min bɛ douane lakaw yɛrɛ bolo o bɛ se ka don ba la cogo min yaasa ka dɔ fara sɔrɔ kan min ye minɛnw ye k'olu yɛlɛma Amadou Konate a ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kununko falajɛkaw fɛ yen Modibo Sidibe ale ka du kɔnɔna na ekɔlidenw de nana ka kɛ ka yɔrɔ fa tewu min ye IEG ekɔlidenw ye minnu bɛ hôtellerie la k'u nana ko min ye premier ministre kɔrɔ u n'a ka ɲɔgɔn ye a ka se ka u bilasira jɛkulu in kɔni ko k'u nakunba ye min ye degun mun b'u ka bi kalan na ani mana tila kalan na u ka se ka baaraw kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baaraw mana tila u ka se ka yaala ka se ka taa diɲɛ fɛ cogo min na ka taa faamuyaliw kɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ Modibo Sidibe kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ se ka mun f'u ye o ye baara yɛrɛ ni cɛsiri ni timinandiya ye solution minnu bɛ ale bolo a y'olu da u tulo kan premier ministre kɔrɔ y'a f'u ɲɛna fana ko bi ko min ye u bɛ baara min na k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula sifinnakaw olu ye siniɲɛsigi ye kalan o bɛ se k'a to u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na baaraw olu hukumu kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya ka ɲɛgɛn kɛ ni o ye dialogue intermalien ouverture don o tableau minnu kɛra n'o baara minnu kɛra Mamu Dafe ka bɔ Segukaw fɛ ne ale yɛrɛ bɛ bɛn hukumu in kɔnɔna na a ye dessin minnu kɛ n'o concours kɛr'o la sa u y'olu yira jamanakuntigi la Asimi ko a nisɔndiyara kosɛbɛ Mamu ka nin baara ninnu na wa min ye ja in ye k'o dɔrɔn tɛ symphonie min fana ni o fana sigira sen kan ka taa fara ziiri minnu dara a ye nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kumaruyaw sɔrɔ k'u ye a ɲɛna a ko bi ko min ye nin baara in ye seko ni dɔnko fo ka don ba la an ka jamana kɔnɔ an k'an sinsin an yɛrɛ kan k'an ka baaraw kɛ Segu Dafe ale fɔra k'a waleɲuman dɔn
jamana kuntigi fɛ a ka baara la a yɛrɛ ko c'est fantastique min ye premier ministre Ousmane Soufi Maïga ye ale fana ye jida segukaw ye baara mun kɛ ka kɛɲɛ ni baara in ye n'o ye cɛfɔ ni kanbɛ in ye symphony bɛ o la ɲɛgɛnw b'o la ziiriw b'o la dɔn n'o o ye dɔnsen fɔlɔ ye ka kɛɲɛ ni bɛn ni kelenya ye ko segu kan ka fo sabula Mamu Dafe a ye min kɛ nin ye faranga belebele don seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen jɛra ale de nɔfɛ ka se ka nin baara in kɛ min ye Mamu ye ale yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ ko jɛkulu fɛn bɛ Mali kɔnɔna na n'o bɛ seko ni dɔnko taabolo la olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara ninnu kɛ baara ninnu yɛrɛ daminɛna segu kɔnɔna na ni barosigi min ale Mamu Dafe ale ni Burama Sumano y'o ɲaga kosɛbɛ an ka jamana kɛlɛw bɛ se ka ban cogo min ni an ka taabolow ye pano an ye pano ko kuma fɔ ministre min bɛ sirabaka ko kunna n'o o ye Madina Sisoko n'ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la an ka Seri Mandi ale ni Anas a bɛna t'o fana lakaliya Mandi y'anw ka Seri de koyi on zone femme bri non n ko Dayɔrɔ muso don Dayɔrɔ y'anw kɔrɔkɛ de o aw yɛrɛ kɔni ne bɛ k'a dɔn sa aw ye min ye o n bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ aw la o Madina ale ye wulikajɔ kɛ yaasasa Bamakɔ kɔnɔna na Pont des Martyrs ka se ka taa yelen bila yelen b'a to ni maaw u bɛ kibaruyaw sɔrɔ ka kɔn yan'u ka yɛlɛ pont ninnu kan Anazer ale ye baara ninnu nun don u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin waati kɔnɔna u ye damadɔni de kɛ fɔlɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ma nɔgɔ n'Ala sɔnna ma min ye ministre ye a yɛrɛ tilalen baara ninnu na a y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ ko nin ja ninnu ni nin kibaruya ninnu o b'a to maaw ka kunnafoni sɔrɔ siraba kan ni embouteillage bɛ yɔrɔ min walima yɔrɔ min na maa tɛ se ka tɛmɛ yen kosɛbɛ i ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ ka taa sira wɛrɛ ta k'a kɛkun dɔ fana ye min ye yanni i ka se mɔbiliba bolila ninnu ka se yɔrɔ ma échangeur bɛ yɔrɔ min ka na ni donni ye ka n'olu kari ko a na se ka kibaruya d'u ma a y'a yira fana k'a fɔ ko Anazer kɔni kɛlen don k'a bila sen kan ko ni ɲɔgɔnna caman na sigi dugu fan caman fɛ yaasa ka se ka maaw lakodɔnniya n'o y'a sɔrɔ siraba ka kibaruyaw la yanni maaw ka taa don gɛlɛya wɛrɛ la Nouakchott faw fɛ yen kununko an ka jamana lasigiden bɛ n'o ye Mohamed Dipasi ye n'ale y'an ka ambassadeur ye Mauritanie jamana kan ale ka lasigidenso kɔnɔna na sa Mauritanie députéw olu kɔni nana bɔ ale ye min ye Bala Touré ye n'ale ye groupe parlementaire Mali Mauritanie ye ka taa fara Mohamed Lemine Sidi Mouloud kan n'o fana bɛ o jɛkulu kelen kɔnɔna na ale yɛrɛ de ye président commission affaires économiques ye Mauritanie Assemblée nationale la u nana ka na yira ambassadeur la k'olu b'a fɛ ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛna balimaya ni badenya sinsin u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kanbɛ o ka don u ni CNT maaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bolo ni ɲɔgɔnma min ni bɛn min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya yɛrɛ taabolo b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni an ka tabiyaw n'an ka histoire ye k'o bɛɛ lajɛlen ka don ba la wa u y'a yira fana ambassadeur la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko don nataw la ko jɛkulu k'u bɛna a lancement kɛ a kɔni ka d'u ye u kana Bamakɔ yan ka na baara kunfɔlɔw kɛ ka lancement kɛ yaasa min ye kɔmasegi ye o ka taa kɛ Nouakchottkaw fɛ yen u ni CNT maaw laseli in kɔni kɛra ambassadeur ye ale y'u bisimila ko ni Ala n'a kira sɔnna ma u ye waleya min kɔni d'a tulo kan a n'a lase a laseyɔrɔ la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la cogo min na Mohamed Dibasi ale de ye Mali a lasigiden ye Mauritanienkaw fɛ yen conseil des ministres min y'an ka sɔgɔmada in na saraba ye an bɛ don ale kɔnɔna na conseil des ministres y'a ka lajɛ kɛ kunun araba mai kalo tile 8 min ye Kuluba salle kɔnɔna na n'o ye salle de délibération ye ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye colonel Asimi Goita ale kɔni sɛbɛn minnu cira ka taa u kɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen larawuli k'u lajɛ u ye sɛbɛndenw ta sɛbɛnden minnu kan ka kɛ baarakɛlaw ye maaw dɔw bɛ yen u ye jɔyɔrɔ di olu ma ka sɔrɔ ka ministres kan ka min kɛ an'u kan ka mun dantigɛ don nataw la k'olu bɛɛ lajɛlen lamɛn bi ye sariyakisɛw ta nasira fɛ sa ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye sanu tɛgɛgɛlɛn ye a taara o fana fɛ yan sisan a ka ko a ka kasa ye kɔnɔ wɔɔrɔ tɛmɛ ani sanu fana ka di a kɛtɔ don fɛn ye sanu an kɔrɔkɛ don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la ale taara ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ tali kɛ sa baaraba min tun bɛ sen na n'o ye panneau solaire sigili ye panneau solaire ko olu kan ka sigi yaasa ka se ka baaraw kɛ baara minnu b'a to ni o bɛ se ka ɲɛ cogo min na nka yan'o cɛ sa a kɔni taara ni sariya fɔlɔ min ye
o ye k'a yira k'a fɔ ko an ka san musaka n'o o ye san 2004 musaka ye ko yɛlɛma k'an ka don la ko sabula ko u y'a la kɔlɔsi k'a fɔ nin waati laban in na min ye sariya sira min tara yɛlɛma donna la sabula musaka dɔw bɛ olu nana fara a kan o musakaw fo olu ka lajɛ u bɛ se ka don sariya in kɔnɔna na cogo min na a y'a yira k'a fɔ ko min ye allocation budgétaire min kun talen don ka ɲɛsin lakanako ta nasira ma an ka jamana kɔnɔna na ko n'o kun taara yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 190 n'a kunkan fɛnna k'o kan ka lajɛ ka dɔ fara o kan sabula baara minnu kan ka kɛ fana o falenw donna o la o dɔrɔn tɛ u kun ye musaka min fana labɛn k'a yira k'a fɔ ko énergie ko yaasa énergie di Mali ale bɛ se ka dɛmɛ ni miliyari 30 ye cogo min ko musaka fana k'o kan ka falen k'a lajɛ dɔ kan ka fara o kan cogo min na ko nin yɛlɛma minnu filɛ nin ye o b'a to min ye san budget ye n'o ye 2024 ye ale kɔni yɛlɛma dɔw ka don a la ka kɛ ni musakaw ye a ka se ka dakɛɲɛ cogo min k'u tun ye musakaw jate cogo min na min bɛ se ka sɔrɔ ani min bɛ se ka dun ani min bɛ se ka ɲini ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kan ka falen min ye décret in ye sa a ko k'a bɛna filanan a ka kuma filanan ye tali kɛ min na o ye k'a fɔ ko avena a bɛ avena dɔn wa a t'o dɔn wa e m'a fɔ ko nin bigi ye 20 ye an ko ko 20 don an bɛ 30 d'i ma ni ko kɛra cogo o cogo i k'i débrouiller 30 in k'a bɔ i tilara ka na ko 30 m'a bɔ k'an ka dɔ wɛrɛ fara kan o de ye avena ye ko avena ko k'an ka di sabula min ye anw ye groupe min san n'o ye photovoltaïque ye n'o kan ka sigi Cagadugu Jalakɔrɔkaw fɛ Kati mara la ko 50 mégawatts ko dɔ kan ka fara o kan gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ko min ye société min ye n'o ye AEMA Power LLC ko a n'olu kun y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn b'a to baara in ale bɛ se ka kɛ Mali ale bɛ se cogo min na ka courant sɔrɔ opérateur in fɛ nka k'u nana ye k'a fɔ ko min ye 50 méga in ye ko kɔni ti bɔli kɛ ko f'a ka kɛ 100 méga ye dɔ ka fara a kan yaasa gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min o de la sa k'u kɔni bɛ ka avena in k'o ɲini yaasa ka se ka fara a kan baara in bɛ se ka teliya cogo min na Cagajugukaw fɛ n'o ye panneau solaire ye k'a kɛ kun ye ka dɔ fara courant fanga kan min ye interconnexion réseau ye komi o tun bɛ dɔ da an ma o ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen tɛ ka se ka sabati nin waati in na o de la kɔni mixi n'o o ye ka dɔwɛrɛ ɲini k'o de bɛ sen na yaasa baara in kɔni ka se ka kɛ sa minisiri Sanu y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a baara ka se ka teliya min ye maa minnu bɛ yen ni o baara ye n'a dir'olu ma sa n'o ye société AEMA Mali ye u k'u sen don u ka wulikajɔ teliya degun fɛn fɛn b'u ka sa u ka se ka ban n'o tɛ u kun y'a yira k'a fɔ ko baara in ko a bɛ se ka ban teliya ni laadiriya min kɔnɔna na ani u kun ye sɔngɔ minnu fɔ olu bɛɛ lajɛlen kun dantigɛra conseil des ministres a ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma minisiri so min bɛ yen n'o bɛ donita kow kunna ale ye directeur général des routes kura o sigi o tɔgɔ ye Cheikh Umar Jalo ale ye ingénieur ye minisiri min bɛ kalanko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye directeur général des centres national des ressources de l'éducation non formelle o dira maa min ma sa o ye Joseph Drabo ye ale ye professeur enseignement secondaire ye minisiri so min bɛ kɛnɛyako kunna anw ka muso n'o o ye Asa Bajalo ye ale fana ye falenba don aw ka dɔgɔtɔrɔso falen donna a ko la dɛ aha sisan directeur général du centre hospitalier université Gabriel Touré directeur kura a tɔgɔ ye colonel Chorno Madane Diop min ye directeur général de l'hôpital de dermatologie de Bamako ye o kɛra Drissa Jara ye ale attaché de recherche ye directeur général de l'hôpital d'ophtalmologie tropicale a b'a fɔ ma ko IOTA o ɲɛmaaya o dira colonel major Adama Sissoko Adama Isaka Gindo ma directeur général de laboratoire national de la santé o dira docteur Seydou Moussa Koulibaly ma ale ye pharmacien directeur général de l'hôpital régional de Sikasso o dira docteur Assetou Sissouma ma ale ye médecin pédiatrie ye min ye ministre ye baara mun kɛ an'u ye waleya minnu kɛ n'u bɛna mun boloda minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛsira ɲɛnabɔ kunna a ko ko ale tun bɛ jɛɛrɛ kɛnɛ kan jɛɛrɛ min n'o kɛra turikiyekaw fɛ yen nin kalo in tile avril kalo tile 17 a n'a tile 17 n'a tile 18 ko ale yɛrɛ tun b'o ko ɲɛmaaya la u kun y'u ka jɛɛrɛ Mali ni Turki ka jɛɛrɛ 4nan ye min ye Ablaye Diop ye a ko k'u kɔni taara ka taa baaraw kɛ min ye Mali ni Turki u kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na sɔrɔko ta nasira fɛ seko ni dɔnko min ye maramafɛnkow ye sa ka se ka baara kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u bolo donna o sɛbɛn na a y'a yira k'a fɔ k'u ka tagali senfɛ fana k'u ye baara wɛrɛw kɛ baara minnu bɛna n'a to don nataw la
Mali ale ni Turquie olu kɔni bɛna se ka baaraw kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ min ye Turquie vice président n'Ala sɔnna ma fana ko o fana o kan ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka na an ka jamana ale kɔnɔna na yan u y'a yira fana k'a fɔ ko ministre Abdoulaye Diop a ka laseli filanan ye tali kɛ min na o ye k'a fɔ ko Mali ale sen yera OCI ka ɲɔgɔn ye 15nan na min kɛra Gambikaw fɛ yen mɛkalo tile 4 a n'a tile 5 a y'a yira k'a fɔ ko Gambikaw fɛ yen ko a ye tagali min kɛ yen Asimi ale tɔgɔ la ko a kɔni ni maa mafalenw caman ɲɔgɔn ye OCI ɲɛmaaw b'o la jamanakuntigiw b'o la jamana wɛrɛ maaw b'o la ko min ye OCI yɛrɛ ɲɔgɔn ye kɔni ye k'a ye dangari kɛ ka ɲɛsin ko ma komi n'o o ye Palɛstinikaw ka gɛlɛya ye ko Mali yɛrɛ a kumakan di o la k'a fɔ k'a jara n'o ye sommet ale kɛnɛ kan ko min ye jɛrɛ in ye fana ko a ye bolofa kɛ Mali yɛrɛ bɛ cogo min na bi Mali bɛ ka baara min kɛ bɛn ni kelenya kuma minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko a y'a da don ninnu bɛɛ lajɛlen na k'olu fɛsɛfɛsɛya maliden minnu fana bɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn ye ko sabula jamanakuntigi ni premier ministre y'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko n'u taara jamana fan o fan n'u ye temps sɔrɔ u ka taa u ɲɛda maliyɛnw kan olu bɛ se ka kuma cogo min na hakilina minnu b'u la ani degun min b'u kan u ka se ka olu salo ka na ni o ye k'a ye o baara fana kɛ min ye IES jamanaw ye a n'olu fana ministres ye ɲɔgɔn ye ka jida ko kuraw sɛnɛ ka baaraw bɛna na kɛ cogo min na larawulilu ka se ka kɛ jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye min kan ka boloda ɲinan san kɔnɔna na ka se ka o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan Basiru Jomayi Jakayi Faye a n'o fana ye ɲɔgɔn ye ha quand on est en Guinée-Bissau je pars chez vous quand je pars kuma tilara a ma faamu a ma dɔn a yɛrɛ ye min fɔ quoi conseil des ministres kɛnɛ kan aw terikɛ min ye baara ministre ye n'o ye Fasun ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye concours minnu sigira sen kan ko a épreuve kɔni ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu kɛcogo ɲɛna centre 6 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ministre min bɛ courant ni jiko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko lajɛba 20nan n'o kan ka kɛ ji lajɛba 20nan diɲɛ seleke 4 ta k'o kan ka kɛ mais kalo in tile 18 a n'a tile 15 k'o kan ka kɛ balikaw fɛ yen nin ko in ko a bɛna taa tali kɛ ji ale sigicogo ni ji tacogo ni ji baaracogo ni ji latɔbɔtɔcogo lajɛ belebeleba in sa ko nin kɔni k'a bɛ kɛ san 3 o san 3 ko jɛrɛ min don ko a b'a to jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilina di ɲɔgɔn ma ko lajɛ in b'a to fana min ye diɲɛ kɔnɔna na jiko gɛlɛya ni jiko fɛɛrɛw bɛ cogo min na ko ka se k'olu bɛɛ lajɛlen da tulo kan Mali ale kan ka ye kɛnɛ kan min ye Binu Kamara ye ale na an ka délégation kan ka taa o la ministre min bɛ sigida lakana ko kunna saniya ani yiriwali kuntalajan ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko jɛrɛ 25nan n'o ye 15 de l'environnement ye ko min sigira sen kan kabini san 2000 san ko o tako 25nan baaraw ko olu kan ka kɛ 15 nafa minnu b'a la a y'a da don o la a y'a jira fana k'a fɔ ko min ye 15 yɛrɛ ye ko a bɛna sigi sen kan juin kalo tile 5 a bɛna sigi sen kan Mali kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali min bɛ tigɛ sa ka se ka maaw lakodɔn min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan u yɛrɛ bɛ se k'u ka sigidaw ɲɛnabɔ cogo min na fana baara in kɔni ko a bɛna n'a to juin kalo tile 5 min ye diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la larawulili minnu bɛ kɛ a bɛ se ka tali kɛ olu la ka kɛ ni waati yɛlɛmaw kow ye ni a daminɛna juin kalo tile 5 a bɛ taa kuncɛ juin kalo ale tile 17 o dɔgɔkun kelen fana bɛ bɛn ni ja o kɛlɛli ye ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye u ko ɲinanta in kɔni k'o bɛna n'a to min ye kungow ye forow ye ale ni dugukolow ka se k'olu nina kɛnɛya kura ye k'olu sigi sen kan ka tila k'u dilan ka ɲɛ ko u bɛna o baaraw kɛ min ye baara ninnu ye fana k'a bɛ tali kɛ an ka sigidaw olu lakana na ka kɛ ni siniɲɛsigi ye u y'a jira fana k'a fɔ ko an ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka wuli an ka jamana fɛ cogo min na fana o baara minnu bɛ yen ni degun bɛ olu la a y'a da don olu la k'olu bɛɛ lajɛlen da bɛɛ lajɛlen tulon kan minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Andogoli Gindo ye a y'a jira conseil des ministres la k'a fɔ ko ale kɔni tun bɛ Wagadugukaw fɛ yen olu ka dɔgɔkun min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko semaine nationale de bobo o tako 21 na ale taar'o kɛnɛ kan min ye baara daminɛw ye olu bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna kuncɛliw fana o fana kɛra avril kalo tile 27 Bobo Julasokaw fɛ yen ko min ye baara in ye sa ale kɔni k'u bilala kokɔrɔw taabolo min ye fasodenw bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ k'u faso k'ale lakana baara in kɔni ko a kɛra Mali ale ni Niger olu kɔni kun wele no jamana u fɛ jamana minnu n'o kun kelen no jamana kɛrɛnkɛrɛnnenw ye dɔgɔkun kelen lajɛ in a y'a to Burkina seko ni dɔnko IES jamanaw ka seko ni dɔnko olu bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan
yaasa ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma seko ni dɔnko yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye dɔngɔnɔw ko olu kɔni n'u ka masiki ba ninnu kɔni taara yen sa ka taa ɲɛnajɛ in diya kosɛbɛ segukaw ka mamu dafe ale fana taara yen ka taa kalansenw kɛ kalansen minnu b'a to min ye a kɛlen don ka centre de formation min sigi burukinakaw fana fɛ yen o fana sen ka y'a la minisiri y'a jira k'a fɔ ko sen ta k'a y'a to jamanadenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ko sabula bobo ale ka suru sikaso la olu caman nana min ye kɔnɔwarikaw ye olu fana nana ka bɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ k'a kɛra ɲɛnajɛba ye ɲɛnajɛ min ni a bɛna to tariku kɔnɔna na minisiri min bɛ jɛgɛminɛ ni baganmarako kunna jɛgɛmɔ ni baganmarako kunna n'o o ye yubaba ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a fɔ k'olu tun bɛ agro show la brésilikaw fɛ yen ale yɛrɛ tun bɛ délégation ɲɛma min ye agro show in ye ko a kɛra avril kalo tile 29 ka taa kuncɛ mai kalo tile 3 la sao paulokaw fɛ yen brésil ko baara in senfɛ sa o kɔni ye yɔrɔ caman lajɛ mali yɛrɛ k'a tɔgɔla stand tun b'a bolo n'o y'a sigiyɔrɔ ye kɛnɛ kan ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ se ka min ye subahana mansin minnu bɛ brésilikaw bolo u kan ka baaraw kɛ cogo min na ani yɛlɛma minnu kan ka don k'o la sɛnɛko ta nasira fɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ conseil de ministre maaw ye ko wa fana ko a y'i to o senfɛ k'a lajɛ lahaw ta baara minnu bɛ an yɛrɛ bolo yan kɔɔriko ta nasira fɛ min ye an ka jamana yɛrɛ an bɛ se ka sogo minnu sɔrɔ ka taa se nɔnɔw ni jɛgɛw ma olu bɛ se ka don ba la cogo min k'a ye nin bɛɛ lajɛlen dankanaw ye u ka dɔn k'a faamuya minisiri min bɛ sɛnɛko kunna a na kɛ ale ka cidenw fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye olu fana ka tɔgɔla kumaw caman fɔra sɛnɛ ale bɛ se ka yɛlɛma cogo min na minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye colonel asaba jalo ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye bana ninnu kɔni ye n'o o ye covid ni dengue ye k'olu kɔni jɔlen don ka tɛmɛ dɔgɔkun tɔw kan baara minnu bɛ sen na sa an'u ye jateminɛli minnu kɛ nin waati ninnu na ko b'a jira k'a fɔ ko bana in bɛ ka jigin kosɛbɛ min ye jiginni ye ko o kɔni bɛ se ka faamuya kosɛbɛ dengue ta ko kɔni o ta cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan jamanakuntigi n'o ye colonel asimi goyita ye a ko ko mɔgɔw ka hakili to fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu b'a to u bɛ se ka tanga bana ninnu ma ani ka tanganaw ɲini ka don u yɛrɛ la bana ninnu u bɛ se ka olu kunbɛn cogo min na conseil des ministres a kɛra kunungo mai kalo tile 8 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali i b'a dɔn ko conseil des ministres bɛ maa min ka yamaruya kɔnɔ primature a y'a ma fɔ conseil des ministres kibaruya laban b'an bolo fondation min bɛ marokokaw fɛ n'o u b'u ka musée kan an'u ka ministre min bɛ u ka seko ni dɔnko kunna sa ale kun y'an ka ministre Andogoli wele ko ka taa baara la u fɛ yen mai kalo in tile 7 na tile 6 na tile 7 arabakaw fɛ yen min ye baara in ye sa k'a kɔni tɔgɔ yɛrɛ ye min ye o ye Bamako Dream 30 ye u nana jaw ta yan dɛ wa exposition in i hakili tɛ Mali Bamako yɔrɔ o yɔrɔ la o kɛlen don ka Marɔku dugu bɛɛ minɛ bi yɔrɔ mafalen fɛn fɛn bɛ Bamako k'u taara o bɛɛ lajɛlen de wɔrɔntɛ ye ko in kɛ kun ye min ye ɲɛbila baara don yaasa Bamako ale photo baara min kan ka kɛ o bɛ se ka labɛn cogo min ye Andogoli Gindo ye a kɔni ni maa caman ye ɲɔgɔn ye yen kuma tɛ an ka phototala kɔrɔ olu bolo nɔ n'o ye Seydou Keita ani Malik Sidibe olu ka photo minnu bɛ yen fana olu bɛɛ lajɛlen don ba la min ye exposition vernissage in kɛrɛfɛla fana na sa ani maa mafalenbaw ye ɲɔgɔn ye diɲɛ seleke naani taw ale ni Marɔku taw ka hakilina falen kɛ a kɔni ka d'u ye kosɛbɛ Marɔku ale sen ka ye an ka seko ni dɔnko ɲɛnajɛbaw bɛɛ lajɛlen na don nataw la wa fana minisiri fana ko u na tulo k'a wele u n'a ka se ka hakilina falen kɛ jaw bɛ se ka ta cogo min jaw bɛ se ka mara cogo min kuma tɛ Mali ale ka jakɔrɔ fɛn fɛn bɛ a bolo a bɛɛ lajɛlen maralen don Marɔkukaw fɛ nin waati la n'o y'an ka sinimakɔrɔw ye olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ numérique ye cogo min u da donna nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na wa min ye minisiri y'a ko nin kɔni kɛra sababu ɲuman ye sababu min y'a to ale sera ka maakuraw ye min ye baara taabolo kuraw Mali ale ni Marɔku ni ɲɔgɔn cɛ seko ni dɔnko ta nasira la ko o na sigi sen kan sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan ka se ka bonyamasegin kɛ min ye mot de bienvenue ye sa o na kɛ Abdala Cam fɛ kuranɛ kalanw o na kɛ o kɛnɛ kan ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 17 ma n'o bɔra yen sa dugawudon belebele o kɔni labɛnnen don misiri ale kɔnɔna na n'o ye Bamakɔkura misiri yɛrɛ ye ka tali kɛ ka ɲɛsin nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ duba kɔnɔna na ni dugawudon ye Bamakɔkura bɛɛ lajɛlen welelen don nin kɛnɛ kan sibiri sɔgɔma Mamadu Konate ka somayɛlɛmani san 68 a ɲɛnajɛw a n'a taasibilaw n'a dugawudon olu bɛna kɛ yɔrɔ 2 la fo ka se 3 ma fɔlɔ o ye Ɲarela kaburu dɔ ye filanan o ye a yɛrɛ ka du ye Bamakokurakaw fɛ yen min ye sabanan o ye Bamakɔkura misiri kɔnɔna ye n'Ala sɔnna ma mun mana b'o la an na o da o tulo kan wula fɛ
ana do Mamadu Konate ka tariku la tuguni i bɛ Mamani Alassane Aidara dɔn wa Mamani Alassane Aidara i t'a dɔn i bɛ Sandi Aidara kɔni dɔn Chateau cɛ i b'o dɔn kɔni o fa de y'o ye ale ye sɛbɛnni dɔ kɛ Mamadu Konate kan wulada in na an bɛna n'o de kalan mɔgɔw k'a mɛn kiba ne y'a f'e ɲɛna n k'aw ɲɔgɔn na e b'a kalama ko Konate ka du kɔnɔ Bamakura yan te de y'a bolo minɛ ka taa yira Bamako cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ni denmisɛnninw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na ko a bɛna kɛ Mali député ye ka taa di Filidabo de ma ale tun b'a kibaruyaw sɔrɔ bɛɛ ɲɛ yanni mɔgɔ tɔw kɛ ko Konate e ka adamadenya anw kɔni an ma dan foyi sɔrɔ e la nka a ka d'anw yɛrɛ ye e yɛrɛ k'i kama bɔ a nɔfɛ kiba siɲɛ fɔlɔ Konate ani Filidabo taara Filidabo gagné berew ta k'u sigi da la ko Filidabo tɛ don u fɛ yen cɛkɔrɔba yɛrɛ de ye busan ta denw kama k'a ka don a k'a ka dumuni kɛ a k'a ka fɛn bɛɛ kɛ fosi tanga foyi t'a la o kɔfɛ so kɔnɔ n'u bɛ Konate ka du kɔnɔ adamadenya maaninfinya maaya taabolo baaraw kɛcogo maaw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo u b'o kuma fɔ nka n'u bɔra kɛnɛma o ye politiki ye a y'a fɔ a denw ye a don a ko yanni aw k'a fɔ a bɛ Filidabo kɛlɛ a ma foyi tiɲɛ o ka teriya la c'est à dire fɛn dɔw bɛ a ko la kiba an yɛrɛ tɛ se k'o fɔ Konate ka bon cogo min Alpha Umaru Konare nalen fanga la Alpha ko ɲinɛ tɛ se ka kɛ Alpha ye mɔgɔ de bila ka taa fɔ du kɔnɔ Bamakura k'an b'a fɛ ka fɛn kɛ pour que mɔgɔw kana ɲinɛ cɛkɔrɔba ko hali bi dudenw ye lajɛ kɛ o y'a sɔrɔ cɛbilen ma ban parce que cɛbilen de ye kɔrɔbalen tɔw fɛn fɛn tun bɛ y'u bɛɛ wele musomanw ni cɛmanw u y'u sigi u ye lajɛ kɛ u ye sɛbɛn kɛ lɛtiri kɛ k'a lɛtiri di Alpha ma ko Mamadu Konate tun ye silamɛ de a ka diinɛ ko barika kun ka bon adamadenya taasira la a kun ka gɛlɛ a ka don mɔgɔ gasi la ko wa fana olu bɛ min dɔn silamɛya la u fa ye u kalan min na diinɛ tɛ sɔn mɔgɔ i ladege ka dilan ka jɔ n'o ye monument ye ko donc k'u bɛ Alpha fo yɔrɔ in u bɛ se ka fɛn taamasiyɛnba bila ye ka Konate tɔgɔ kɛ a la lɛtiri cira ka taa di Alpha ma hali sini o monument min ni Alpha tun y'a dilan a bɛ sɛbɛnnifɛri mɔgɔ ka garage kɔnɔ Sogonikɔ Korofina n'i ye min sɛnɛ i b'o o de tigɛ dɛ mais Alpha kelen ni o denkɛ Cɛwule Mamadu Konate olu de taara deuxième tour la yan a bacira a sɔnna sabula a b'a dɔn a fa ye min kɛ ka tɛmɛ u dɔgɔnin u bɛɛ la Lagare o de bɛ balontanko in na Musa Konate kiba n'i ye nkalon tigɛ balontannaw tulo bɛ na Musa tɛ sɔn namara ma a tɛ sɔn injustice ma i ka hakɛ ye min ye i kɛra mɔgɔ mɔgɔ i n'a bɛnna min kan mɔgɔ si tɛ se k'a da to a la balontan filɛ ta kan'a filɛ ko kurutu ni fɛn don bɛɛ b'a dɔn Musa Konate ye min ye o y'a ka Lagare de i bɛ balontan sportif bɛ ɲini n'i ko Musa cɛ ko ka ko ma nɔgɔn dɛ i dun y'o mɛn maliyɛn na o kɔrɔ ye mun ye a wala n'i taara mɔgɔ ma cɛ Musa est ce que Musa kunkolo bɛ yɛrɛ cɛ est ce que Musa tɛ fatɔ ye k'a man ka ko la ko Musa bɛna n'a tiɲɛ parce que olu delilen don min na a tɛ sɔn o ma ne hakili bɛ fɛn kelen min na ko Musa yɛrɛ sɔnna a bolo ka tɔnɔ min a ko la o ye collectif kɛlen ka ko in kɛ fo u kun bɛ ɲini ka na si 26 mars la a don a ma diya a ye mais u ye mɔgɔ min bila k'a wele o bonya kama a sɔnna quoi mais tiɲɛ kun tɛ min bɛ ka kɛ o kun tɛ tiɲɛ ye donc Mamadu Konate o a denw o u bɛɛ kɛra misaliw ye Jɛnɛbu an b'a fo k'a Konate ale bɛ jeli Basumana b'a ka so kɛrɛfɛla la o fana ye Konate denmuso dɔ ye kiba n'i tɛ mɔgɔw dɔn dɔrɔn i t'u dɔn quoi Mali la fɛn fila de bɛ yen
n'u ye k'i neni u b'i dɔn u b'a fɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ u bɛ u t'i dɔn u bɛ bila i kɔ ten u t'a ɲini k'a faamu don wɛrɛ buviye ko an bɛna don babu fana na k'o fɔ aw ye mɔgɔ caman tɛ k'a fɔ ko buviye tɔgɔ de tara ka da konate la u t'ali kelen ye fɛn suguya kɛlenw yɛrɛ tɛ mais ko mɔgɔw tɛ histoire dɔn u t'a ɲini k'a faamuya document dɔw bɛ n bolo yan cɛkɔrɔba in kan ani n yɛrɛ fa ye min fɔ n ye keba n'i taara bamakɔkɔrɔ ala kama taa baro kɛ cɛkɔrɔbaw fɛ konate fa tun ye polisi de ye cɛbilenba konate a tun bɛ baara kɛ o domaine de la c'est que n'i y'ale ye i yɛrɛ b'i tilen i ka sira kan cɛkɔrɔba dɔ bɛ bamakɔkura ko sumano n'a ye baro kɛ salon na sini a ye mali ambassadeur kɛ ministère de l'éducation a ye baara kɛ n'a ye baroba kɛ konate kan a bɛ n bolo bamanankan na a ko u y'ale tɔgɔ sɛbɛn don min na école la c'est à dire u taara école la don min na u ye bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn ale tɔgɔ ma se ka sɛbɛn parce que wari tun t'ale somɔgɔw bolo konate de y'ale ta ka taa ale tɔgɔ sɛbɛn k'ale don école la maintenant cɛkɔrɔbaw de bɛ sigi bamakɔkura u tun b'a fɔ konate ma de ko kafiri karamɔgɔ donc i b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn mɔgɔw c'est à dire n'i tɛ yen i tɔgɔ jugu bɛ fɔ n'i bɛ n'ale u bɛ wuli k'i majamu dɔ de wulila cɛkɔrɔbaw cɛla bamakɔkura cɛbilenba den ka fɛn k'a ma a ko ayi dɛ n wele ko kafiri karamɔgɔ parce que aw b'o de fɔ n kɔfɛ konate yɛrɛ ko ten a ka sɔrɔ ka école a nafa f'u ye ale bɛ min kɛ Mamadu Konate la a bɛ kalan min kɛ mɔgɔ kunna Mamadu Konate la k'o ɲɛ f'u ye a bɛ kɛ cogo min na k'a don cɛkɔrɔba caman mɛnna a tɛ bɔ kɛnɛma bamakɔkura dɛ halisa a ye sɛnpɛri ɲini aw k'a dɔn ne m'a fɔ n ko maanifin fiɲɛma tɛ yen dɛ nka anw ka cɛkɔrɔba in a y'a ɲini aw k'a dɔn